Alhamdulilahi rabil alamina, an ye Ala tanu ka barika da Ala ye ni Cheikhna Ahmad Hamawulahu denkɛ kanu ye. Bɛnkɛ Sangare ka Cheikhna Hamala den Buye kumakan labato, a bɛ nafa de se adamaden ma. Ka Buye sɔsɔ, o bɛ tɔɔrɔ de se buna adamaden ma. Ala k'an kɛ Buye kumakan labatoba ye, Ala kana an k'a sɔsɔba ye. Mohamɛdi bɔra nɔrɔtigi de la sini ka ban ka kɛ nɔrɔtigi de ye. Mahamadu Lamini Tinbo, k'i fo k'i barika da. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu, kalandenw ni kanubaw, groupe fila, an ka foli b'aw ye. A ye tɛgɛrɛ fɔ Mohamɛdi ye sa. Gawusu Wage bɛ Angola, kɔri baasi t'i la? Ka Amala Hayidara fo k'a barika da Brazza. Ibrahim Sambo Kongo, kɔri baasi t'i la? Ka ne yɛrɛ fa fo, ka adamadenw fa fo, n'o ye Cheikhna Hamala tɔgɔma ye k'a Sambo. Bɛnkɛ Sangare, jinɛw de bɛ Cheikhna Hamala valeur dɔn ka tɛmɛ anw buna adamadenw kan. Bɛnkɛ Sangare, ruhanaw ni mɛlɛkɛw de bɛ Cheikhna Hamala valeur dɔn ka tɛmɛ anw olu fana kan. A bɛ kɔnɔ ko Cheikhna Hamala anw kelen de ta ye. Ala ye fɛn fɛn da dugukolo sanfɛ, n'o bɛ ɲɔ, a bɛɛ bɛ hɔrɔma ɲini ni Cheikhna Hamala ye. Asa Jalo den ani Mahamadu Serifu den ani Seyidina Umaru mɔden, Al Hasan ni Fuseni mɔden, Cheikhna Hamala ni maa tɛ kelen ye. Ibrahim Tanja bɛ Brazza, a bɛ Tuba, k'a ni sɔgɔma. Ka Ibrahim Mangɛnɛ fo k'a barika da Brazza, ka Isa Hayidara fo k'a barika da Kayikaw fɛ. K'aw Fofana, kɔri baasi t'i la? Ne yɛrɛ fa ba karamɔgɔ Hayidara, kɔri baasi t'i la Brazzaville? Bɛnkɛ Sangare, ne ka yeli la, ne ma kalandenw ye minnu cɛsirilen don i n'a fɔ Kongo kalandenw. Kongo Brazza, Kongo Kinshasa, Kongo Pointe Noire, ne ma kalanden minnu cɛsirilen bɛ i n'a fɔ nin kalandenw. A ye ɲɔgɔn minɛ dɛ, a ka kɛ kelen ye. Laɲini ye min ye, Ala b'o kɛ an na aw ye. Nka groupe fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, n'a bɛ taama kalandenya tɔgɔ la, Zawiya de Marakala numéro 1 ɲɔgɔn t'a la. Bɛnkɛ Sangare, o ye numéro 1 de Mali kɔnɔ. Hayidara, kuma filɛ nin ye. Cheikhna Ahmad Hamawula bɛ minɛ don min, Bɛnkɛ Sangare, alamisa, o y'a sɔrɔ anw fa bɔra a fɛ araba. A ye an ka cɛkɔrɔba wele ka na a fɛ araba, u ye ɲɔgɔn baro ɲɔgɔn ɲɛ, o seginna ka taa alamisa, o ye Cheikhna Hamala minɛ. Anw fa jumɛn de ko don? Binɛfu Nimaga, Bajalo Nimaga fa de ko don, ka bɔ Duwabugu. Binɛfu Nimagadenw n'a mɔdenw, Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, a bila sigi ka foli b'aw ye. La Sise bɛ Brazza, k'a ni sɔgɔma. Ka Sumayila fo k'a barikada, Sumayila Sidibe, a bɛ Zegwa, k'a ni sɔgɔma. Layi Asana, n b'i fo k'i barikada, k'i kebe Kinshasa dugukolo kan. Layi Suleman Dukure, Mozambique kalandenw ni kanubaw, kɔri baasi t'aw la yen nɔ? Ka Lasana Hayidara fo k'a barikada Angola. Liban Sibi, ne badenkɛ ni sinji, kɔri baasi t'i la? Ɔ, kalandenw kan ka filɛli kɛ ni kanubaa minnu ɲɛ dɛ, o dɔ de ye Liban Sibi ye. Kilo 15, a bɛna zawiya minɛ ka sɔrɔ wurudi t'a bolo. Kalanden minnu ni zawiya cɛ tɛ tɛmɛ kare 2 kan, n'u tɛ taa zawiya la, e k'olu lajɛ bani, i ka kanubaa lajɛ kelen don wa? Mama Lamini Sibi badenkɛ, i ni sɔgɔma. Nan dɛnɛ Sibi cɛ, kɔri baasi t'i la? A fɔ nan dɛnɛ ko ne ko a ni gwa. Ba Wage bɛ Brazza, k'a ni sɔgɔma. Ka Amadu fo k'a barika da, an karamɔgɔ tɔma na an mɔkɛ tɔma Sire Dugure, kɔri baasi t'i la? Mahamadu Jaabi bɛ Kinshasa, k'a ni sɔgɔma. Ka Mahamadu Sise fo k'a barika da Gabon. Bɛnkɛ Sangare, Ala de ye masa ye min tɛ dɔn, Ala de ye masa ye min ka fonisiriya ka bon, Ala de ye masa ye min adamaden a tɛ se ka jan da Ala la dɛ. U ye Shana Hamala minɛ Ɲɔrɔ walasa la ilaha illallah fɔ ka dabila Ɲɔrɔ. N ko la ilaha illallah b'a la ka fɔ Faransi bi. Olu y'a minɛ de k'a kana fɔ Mali la, nka b'a la ka fɔ u yɛrɛ ka dugukolo kan bi. Bɛnkɛ Sangare, minɛni ye mago jumɛn ɲɛ Bɛnkɛ Sangare? Foyi. Nka n b'a fɔ kalandenw ni kanubaw ye, u kana dimi dɛ ko Shana Hamala minɛna ka taa. Ayi, Shana Hamala bɛ Ala ka baara de la koyi. Bɛnkɛ Sangare, Shana Hamala cira danfɛnw ma hinɛ de kosɔn, i n'a fɔ a mɔkɛ Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam cira ni hinɛ min ye, o hinɛ de dira Shana Hamala ma. A bɛna lase bɛɛ ma i sigiyɔrɔ de la ka sɔrɔ i ma degun. O bɛ kɛ cogo di? Mobili tɛ an karamɔgɔ Shana Hamala bolo min bɛ taa n'a ye, avion t'a bolo min bɛ taa n'a ye, baton t'a bolo min bɛ taa n'a ye. A ka moyen ka dɔgɔ o don. O tuma Ala de bɛ danfɛnw ci a ma, n'o ye nazara jugu ye, olu b'a ta ka yaala n'a ye. A bɛ Ala ka ci lase. Hama Allahu Sise, Hama Allahu Sise, Hama Allahu Sise, Faransi dugukolo sanfɛ, k'i fo k'i barikada. A fɔ Shana Hamala ka muru da fila ye k'a ka hakili to Abulayi Sise la, Mohamed Sakɔ. Hama Allahu Sise, Shana Hamala ka kalandenw dimina k'u karamɔgɔ Shana Hamala taara, k'u kana dimi. Shana Amadu Hama Allahu taali kɛra anw ma hɛrɛ ye dɛ, o de y'a to an kɛra kalanden ye. Ni Shana Hamala tun ma jɛn ni taali ye o don, Hama Allahu Sise, sisan tun b'a sɔrɔ diɲɛ ko dabila la a mɛnna. Ni Shana Amadu Hama Allahu tun ma jɛn ni taali ye, sisan tun b'a sɔrɔ tarika ko fana dabila la. O ladigilifɛn ye min ye, i b'a dɔn Hama Allahu Sise, Faransi dugukolo sanfɛ, kalandenw ni kanubaa f'u ye k'u kana dimi. Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, don min na a taara i yɛrɛ kalifa Tayifa, u ye mun k'a la? Tayifakaw ye nalomaw ni lagalagatɔw ni fatɔw de bɔ ka Alakira kiri ni faraw ni gɔngɔrɔw ye ani berew ye. Hama Allahu Sise, n b'i fo k'i kanubaw fo k'u barikada, minnu ye n kanu i kosɔn, minnu ye n kanu Shana Hamala kosɔn ani Buye kosɔn. K'an ka ɲɔgɔn minɛ ni Shana ye, k'an ka ɲɔgɔn sabali ni Shana ye, k'an ka wasa ni Shana ye. Anw y'a mɛn ko Shana Hamala ka kalandenw sariti tangani ka gɛlɛn, nka fɛn damadɔ bɛ yen k'i hakili to a la. N'i y'i hakili to a la, a ka ca Ala fɛ i tɛ fɔ a kɔ. Buye denkɛ Fadili, ne b'i fɛ ni sanu ni wari ye. Hama Allahu Sise, n bɛ kuma n'i ye dɔɔnin dɔrɔn. N'a sɔrɔla Shana minɛkun de kɛra walasa Shana ko ka dabila bi, Shana Hamala tɔgɔma min bɛ Ala ka dugukolo kan, Bajalo tɔgɔma min bɛ Ala ka dugukolo kan, Buye tɔgɔma min bɛ Ala ka dugukolo kan bi, n'i y'a fara ɲɔgɔn kan, a ka ca duguba kelen ye. An karamɔgɔ tɔgɔma, u bɛ dugu kelen bɔ bi. Hali ni kalo min filɛ, sunkalo kalo ka se bi ma, Shana tɔgɔ min dara, a bɛ se 10 ani kɔ ma, n bɛ min kalama. Shana Hamala tɔgɔma ni Bajolo tɔgɔma ani Buye tɔgɔma minnu dara, a ka ca dɛ, hali kalo in na. Ni jɔn ni cɛ. Ala ye min dilan, danfɛn tɛ se k'a tiɲɛ dɛ. Wa Ala k'a bɛ min dilan, e min b'i jɔ a ɲɛ dɛ, e yɛrɛ de bɛ k'a dilanbaa ye. Buye denkɛ don, Seko Amala denkɛ don. Den Jaguraga, Mozambique kalandenw ni kanubaw, a f'u ye k'u ka Ala tanu ka barika da Ala ye, ka Tijani Jara fo k'a barika da, Kolokani Masandula. Ka dununya ban. Konate cɛ, i ni sɔgɔma. Abubakar Konate, Konokaw ko k'i ni ce, i ye min kɛ u ye, k'u bɛ barika da i ye su ani tile, nka ne yɛrɛ bɛ sira fɛ min na. Kabi Ala ye ne diri da, ne ma deli ka mɔgɔ kanu. Abubakar Konate, ka kɛ kalanden ye i ka nafolo tɛ kalanden ye, o tɛ tiɲɛ ye. Ka kɛ kalanden i ni tɛ kalanden, o tɛ tiɲɛ ye. Ka tɛmɛ i ni balimaw kan. Shana Hamala denw, u bɛ fɛn min fɛ ka tɛmɛ dugukolo fɛn bɛɛ kan, o de y'u fa Shana Hamala ye. U bɛ siran fɛn min ɲɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan dugukolo sanfɛ, o de ka nkalon da u fa Shana Hamala la. Hamala Sise, ni nin kɛra Shana denw ye, o ma anw kalandenw, anw ta ye jumɛn ye? An kana nkalon da an karamɔgɔ Shana Hamala la, o man ɲi. Maa si tɛ Shana Hamala dɔn ka tɛmɛ a denw kan, nka olu bɛ siran a ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Ne bɛ ka foto ye. Shana denw ye min fɔ an ye, an k'o lakali o cogo la. Ni Shana denw ma min fɔ an ye, an kan'a fɔ. E kumakan mɛn. Ni Shana denw ye min kɛ, an k'a kɛ o kɛcogo la. Ni Shana denw ma min kɛ, an k'o to yen, an kan'a kɛ. Furakɛ. Hamala Sise, hali n'i ma kɛ Shana kalanden, i kana kɛ Shana kɔniyabaa ye. N'o kɛra, i bɛ nafa sɔrɔ Shana Hamala la. Sanu ni wari da ka fadili i ka jɔnya da ko ne diri ka ɲɛnata ne bɛ buye de fadili ka jɔnya ta. Ka taa Konate fo k'a barika da Dakar dugukolo sanfɛ. Ne b'a ɲini Ala fɛ ne ne bi sa don min na. An bɛna taa Jaguraga, kɔri baasi t'i la? K'i fo k'i barika da, k'an karamɔgɔ den fo k'a barika da, n'o ye Asitan ye k'a Dukure. Ne bɛ wuli kiyama jɔ don ne ka wuli i kɛrɛfɛ. N teri Sakɔ, Côte d'Ivoire kalandenw ni kanubaw fo ɲɛ, ka Moribo fo k'a barika da, dugu jumɛn na? Busɛn Berete la. O ka ne tɛgɛ di kira ma o ka kɛ ne soronali ye. Abubakar Jala, Algérie kalandenw ni kanubaw fo ɲɛ. N b'i fo, i dan tɛ foli min na, ka dugawu k'i ye, ka dugawu ɲini i bolo. Ala bi sɔn o bɛ jaabi ne muso jɔlen garijɛgɛ la. Amadu Mayiga bɛ Côte d'Ivoire, k'a ni sɔgɔma, ka Hamidu Sagara fo k'a barika da, Bobo. Cɛman ye ne yɛrɛ denkɛ, n b'i fo Bugunikaw fɛ, kɔri baasi t'i la? Seyidu Dunbiya. An tagara échographie kɛ, dɔgɔtɔrɔw y'a fɔ ko musomannin don. Ne ko dɔgɔtɔrɔw ma. Alhamdulilahi rabbil alamin, an ye Ala tanu ka barika da Ala ye.